Ni kɔnɔntɔn san 1980 kana bila sisan na kudeta kɛra kudeta min ni ale ye dankari Modibo Keyita ka fanga na san caman o kɔfɛ Modibo Keyita an b'a yira k'a fɔ a ye san 8 de kɛ fanga na o de hukumu kosɔn an ka segin kɔ dɔɔni ka taa Modibo Keyita minɛni a kow kɛra cogoya min na a 19 novembre don sɔgɔma Bamako kɔnɔ Ali Kulubali ale ka taa ni an ye o kɛnɛ kan. Novembre kalo tile 19 san 2018 Novembre kalo tile 19 san 1968 o bi an hakili jigi fɛn ye an ka jamana ɲɛma kɔrɔ n'a a fɔlɔ yɛrɛ n'u ye Modibo Keyita ye o bi malidenw hakili jigiw la a jirala ka fɔ ni waati de fɛn ye Mali finitigi 14 bɔ ɲɔgɔnko ye a jirala ka fɔ olu ye wulikajɔ kɔni kɛ yaasa ka se ka fɛn ye jamana ɲɛma kɔrɔ Modibo Keyita ka sɔrɔ ka a ka fanga kɔni daraki a la a jirala fana ka fɔ ko fɛn ye ni ma ko fɔlɔ ye n'u ye Modibo Keyita ye an ka jamana ɲɛma fɔlɔ ni ale yɛrɛ kɛla Mali jamana ɲɛma ye san 1960 waati a jirala ka fɔ ni baara ninnu yɛrɛ bila bɛn fɛn ye ni finitigi ninnu fɛ waati min y'a sɔrɔ fɛn ye Modibo Keyita ye a yɛrɛ kun bi senna yala kɔnɔ na fɛn ye Mali yɛrɛ kɔnɔ Mali togodaw fo ka taa se Mali bugudaw bɛɛ a kun ye wulikajɔ kɛ yaasa ka taa bɔ fɛn ye maliden minnu bi o yɔrɔw la ye a jirala ka fɔ fɛn ye Modibo ye a segintɔla ka na Bamako ani Bamako tɔ yɛrɛ kun to bɛ fɛn ye kilomètre 15 bɔ ɲɔgɔnko ye fɛn ye finitigilaka dɔw kɔni tala a ka bolimafɛn kɔni lajɔ k'a jira k'a fɔ ko a ma ko fɔlɔ ni o y'an ka jamana ɲɛma kɔrɔ Modibo Keyita ye ko a ka a yɛrɛ bila fɛn ye finitigiw sago kɔnɔ na o jirala k'a fɔ ko maa min ye o kuma fɔ sa o waati o kun ye Lieutenant Cɛkɔrɔ Bagayogo ye o sɔrɔla fɛn ye jamana ɲɛma kɔrɔ Modibo Keyita ka sɔrɔ ka a minɛ k'a sɛnsɛn ka na n'a ye Bamako fɛn ye nɛgɛ kaɲɛ 11 tɛmɛlen ni miniti 30 bɔ ɲɔgɔnko ye o sɔrɔla ka na n'a ye ka na a sigi k'a fɔ fɛn ye Modibo Keyita laɲini min bi fɛ fɛn ye jamana maracogo min b'i bolo ni Mali kɔnɔ bi fɛn ye jamana maracogo min bɛ n'an b'a fɔ démocratie o waati fɛn ye Modibo Keyita ye a jirala k'a fɔ ko socialisme de kun b'a a bolo an ka jamana walima fɛn ye jamana ko bɛɛ lajɛlen ka to jamana ɲɛmaw bolo o ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni larawe ani ka se ka maaw bɛɛ lajɛlen bila baara la bɛɛ lajɛlen fana bi baara kɛ jamana ye wa bɛɛ lajɛlen bi baara kɛ i yɛrɛ ye a jirala k'a fɔ ko a bɛ fɔ o de ma ko socialisme wa o kun ye laɲinikɛ Modibo Keyita ye k'a fɔ ko a ka o de bila wa fɛn ye ni jamana ɲɛma kɔrɔ in ye Modibo Keyita ale ka hakilaw kun ye min ye a y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni tɛna se ka ni bila ko barisa ko fɛn ye jamana mara cogoya min filɛ nin ye ale kelen ka hakilila tɛ jamanadenw malidenw de y'a jira k'a fɔ ko olu de bi ni jamana maracogo hakɛ in fɛ ni u b'a fɛ a ko ka dabila o ka ɲɛsin jamanadenw ma ka olu ɲininka ni olu ye fɛn min fɔ n'o kɛla min ye o waati ale na sɔrɔ ka o kɔni fɛn ye jamana maracogo in ale na sɔrɔ k'i bolo sama ka bɔ o kɔni bolo ko nka ni o ma kɛ ale ye jamana ɲɛma ye wa ale kɔni tɛna sɔn o ma fiyewu o de kɔfɛ sa fɛn ye ni waati o denmisɛnninw n'u o y'o sɔrɔsi denmisɛnninw ye o y'a jira fana k'a fɔ ko ani nazara jamana minnu bi bolo di ɲɔgɔn ma na fo ka taa se fɛn ye chinois jamanaw ani fɛn an b'a fɔ yɔrɔ min ma Asie maaw ani olu minnu bi baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko a ka olu fana bila yaasa a ka yɛlɛma fan wɛrɛw fɛ wa fɛn ye jamana ɲɛma ye Modibo Keyita a waati a y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni tɛna se ka a kɔni ka baarakɛlaw ani minnu bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ale tɛna se k'u janfa wa ale tɛna bɔ u bolo fiyewu n'ale kɔni ye jamana ɲɛma ye ale ni olu kɔni na baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa a jirala fana k'a fɔ maa min kun bi nin fanga jaso in yɛrɛ bɛɛ dugumana na n'o kun y'u ka ɲɛma ye a jirala k'a fɔ o waati o kun ye Lieutenant Musa Traoré ye ko ale de kun bi o waati la n'a a yɛrɛ si kun bi t'i jɔ san 33 bɔ ɲɔgɔnko walima san 32 bɔ ɲɔgɔnko la a waati wa fɛn ye ni Musa Traoré ko fɔlen ye sa ale sɔrɔla ka wuli ka ɲɛsin fɛn ye Mali kunnafoni soba ni u ye Mali radio so ka sɔrɔ ka wuli ka se o yɔrɔ la ka sɔrɔ k'a fɔ maaw ɲɛna ko fɛn ye yɛrɛmabila waati kɔni de sela Mali kɔnɔ maa kun be ko i tɛ se ka fɛn ye i yɛrɛ kɔni ka kumaw fɔ i n'a fɔ ka kuma fɔ i da sago la cogoya min na ani ka yala ka ko kɛ i sago la cogo min na ko o kɔni ko o de bi senna sisan barisa fɛn ye jamana ɲɛma ye n'u ye Modibo Keyita ye ko ale kɔni minɛna ka sabuya kɛ fɛn ye a ye jamanadenw kɔni tɔɔrɔ a yɛrɛ ka kumaw fɔ cogoya la wa jirala fana k'a fɔ san 8 kɔfɛ Modibo Keyita a ye jamana mara o kɔfɛ fɛn ye ni maa kofɔlen ninnu kɔni ye finitigi kofɔlɔw o y'a minɛ k'a sɔrɔ fɛn ye Modibo Keyita ye maa si ni ma bɔnɛ a la wa joli ma bɔn a jirala fana k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen de kɔfɛ sa fɛn ye Modibo Keyita ye o sɔrɔla k'a minɛ ka sɔrɔ ka taa n'a ye Mali cɛncɛnfuga kan ka taa a bila fɛn ye kaso kɔnɔ wa a jirala fana k'a fɔ Modibo Keyita a taatɔ fɛn ye a nɔfɛmaw n'a y'a ka baarakɛla maa 40 fana olu fana tagara ka sɔrɔ ka dɔw bila Kidali ka taa dɔw bila fo Tawudeni o de kɔfɛ sa fɛn ye finitigi minnu bɛ ni u ye nin fanga jaso in kɛ olu sɔrɔla ka jɛkulu dɔ sigi jɛkulu min ni u b'a wele ko comité militaire de libération nationale
CMLN o de kɔfɛ sa o ye fɛn ye jamanadenw fana sigi ka kuma u b'a fɔ min ma ko référendum ka se ka sigi ka kuma kɛ cogoya min na o de kɔfɛ a jirala fana k'a fɔ fɛn ye min kun bɛ finitigiw bɛɛ ɲɛma n'u ye général Musa Traoré ye o waati fɛn ye lieutenant Musa Traoré kun don a jirala k'a fɔ ko ale sɔrɔla ka na fɛn ye fanga kɔnɔna o kɔfɛ sa fɛn ye san 1969 u ye sigikafɔ kɛ fɛn ye Mali sariya kɔrɔ ka sɔrɔ ka o bɛɛ lajɛlen kɔni fili ji la o de kɔfɛ sa u ni jamanadenw sigi ka sɔrɔ ka fɛn ye ko wɛrɛ bila sen kan o ti ko wɛrɛ ye fɛn ye jamana finitigiw ka ɲɛma n'u ye Musa Traoré ye ale bɛ se ka jamana mara cogoya min na a jirala k'a fɔ k'a ta o don de la sa san 1969 fo ka taa se san 1991 ma fɛn ye jamanadenw kɔni marala fɛn ye binjeni fanga yɛrɛ de kɔnɔ o waati kɔnɔ na maa dɔ bɛ sa ni o tɔgɔ yɛrɛ ye Jean Lacouture ale y'a jira k'a fɔ fɛn ye Modibo Keita ye fɛn ye mai kalo tile 16 san 1977 ni maa ko fɔlɔ in k'a si to san 62 la sa Modibo Keita Mali jamana ɲɛmaakɔrɔ maa yiriw b'a fɔ ko fɛn ye malidenw bɛɛ lajɛlen fa ko o kɔni fatula o waati ko ka taa o la fo bi fɛn ye Modibo Keita kɔni ye u ma sɔn maa minnu tun bɛ fanga na o waati u ma sɔn fiyewu u ka se ka Modibo Keita ka a su kɔni lajɛ fɛn kelen min kɔni y'a faga tigitigi ko o ko kɔni ma se ka dɔn o de kɔfɛ sa finitigi ninnu sɔrɔla ka wuli ka jɔ kɛ tuguni ka sɔrɔ ka taa Mali radio soba la n'u b'a fɔ ko radio Mali ka sɔrɔ ka taa fɔ maaw ɲɛna k'a fɔ ko Modibo Keita ko a fatula nka a jirala k'a fɔ communiqué in yɛrɛ la a ma fɔ ko fɛn ye jamana ɲɛma ko a fatula dɛ ko o y'a jira de k'a fɔ lakɔli karamɔgɔ kɔrɔ dɔ de fatula. Novembre kalo tile 19 san 1968 ka n'a bila 2018 na nin ye a san 50 ye coup d'état min n'a kɛra Modibo Keita la o coup d'état in an kɔni wulila ka an jɔ ko o de mafilɛ halisa o de hukumu kɔsɔn Modibo Keita yɛrɛ tun ye jɔn ye maa min tun ye Mali président fɔlɔ ye kunnafonidila n'o ye Dawuda Tekete ale kumana président Modibo Keita kan Amadu Ɲamele de ye ɲininkali kɛ a la an ka jɛ k'a lamɛn. Kuma la surunyala ale de tun ye Mali président fɔlɔ ye ale de ye Mali lase indépendance ma a n'a jɔɲɔgɔn a kelen tɛ a n'a jɔɲɔgɔn mais a ɲɛmɔgɔya tun b'ale de bolo an bɛ don min na bi tɛnɛndɔn o y'a san 50 dafalen ye Modibo ka fanga sɔrɔdasiw y'a minɛ la bon u ye coup d'état k'a la Modibo Keita tun ye mɔgɔ min ye n y'a f'i ye cogo min Mali président fɔlɔ de don a ye baara min kɛ san 8 kɔnɔ ale ka fanga firilen san 50 tɛmɛnen kɔ bon n tɛna commentaire kɛ maliyɛnw bɛɛ bɛ yan nɔ bɛɛ ɲɛ b'a kɛcogo la ale ka fanga kɔnɔna la a ye mun ye a y'a ye a ko jamana si diɲɛ kɔnɔ i tɛ se ka taa ɲɛ i tɛ se ka yiriwa n'i ɲinɛ n'i danbe kɔ n'i ɲinɛ n'i ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔ n'i y'i yɛrɛ ka kanw ani ka danbew n'u y'u kɛ kɔfɛ fɛn ye i tɛ se ka taa ɲɛ o de hukumu kɔnɔna la ale kɛlen ka na fanga la a mana fanga la ni marifa ni fɛn ye dɛ a ye mɔgɔw de la faamuya fo mɔgɔw votera ye ka sɔrɔ a ka président ɲa ma a ye san 8 min kɛ président ɲa la ale tun bɛ baara bɛɛ kɛ ni hakili de ye a tun bɛ baaraw boloda de wagatiw kɔnɔ o wagati ninnu a ye san 5 ta a b'a fɔ ma ko plan quinquennal o kɔnɔna la a ye baara minnu boloda n'a y'u waleya a m'a fɔ dɔrɔn dɛ k'u waleya hali bi n'i ye gafew ma filɛ gafe minnu bɛ tiɲɛ fɔ dɛ i b'a ye k'a fɔ a ye ko min kɛ n'an tun tora ka sira kan gɛlɛya min b'an kan bi o caman o si tun tɛ k'an kan a ye mun kɛ o san 5 kɔnɔ o plan quinquennal ninnu kɔnɔ a y'a ye fɔlɔ k'a fɔ jamana si i ka dugu jukɔrɔ fɛn mana kɛ cogo cogo i se mana kɛ cogo cogo ni Ala ye fɛn ɲumanw d'i ma cogo cogo mais n'a ma hakili ɲuman d'i ma i ka fɛn ɲuman si t'i nafa o de kɔnɔna la ale ye baara kɛ hakiliw kan o baara kɔnɔna la hakiliw kan a y'a ye fɔlɔ k'a fɔ an ka dugubaw kɔnɔ ni kalanso bɛ yɔrɔ min tubabuw ye kalanso minnu ta an ye fo k'ulu yɛlɛma k'u ba yɛlɛma k'a ɲɛsin an yɛrɛ danbe n'an ka hɔrɔnya ma o de kɔnɔna la a ye kalanso dayɛlɛ bɛɛ ye i ɲɛ bɛ lycée ba fɛn fɛn na Bamakɔ ani an ka jamana kɔnɔna la a caman y'ale de ka baara ye wa a y'a ye fana k'a fɔ ko jamanadenw walasa u ka se ka tɔgɔma nɔgɔya u ni ɲɔgɔn cɛ fo siraw ka dilan an tun bɛ indépendance ta tuma min sira goudron tun bɛ sira min ka Mali la Sudan o tun b'a fɔ Sudan mais a tɔgɔ yɛlɛmana ka kɛ Mali an tun bɛ indépendance ta tuma min goudron dalen Mali kɔnɔ kilomètre 370 mais ale nana san 6 kɔnɔ a y'a kɛ kilomètre 1600 ani a y'a ye k'a fɔ dunkafa sabatili la fɛnw dɔ bɛ yen n'an m'o ɲɛnabɔ a ka gɛlɛn an ka se k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta o de kɔnɔna la office du Niger a y'a bayɛlɛma
hein, opération iri mopti a kɛra ale tile la, opération pêche mopti a kɛra ale tile la, ombevi bagan maracogo opam nin bɛɛ y'ale ka laɲini hari énergie du Mali pour que ka courant jɛnsɛn o bɛɛ kɛra ale tile la. n bɛ min fɔ ka o fara o yɔrɔ kan u ye fɛn caman fɔ ani tiɲɛ ka jan ɲɔgɔn na. par exemple n'i ye Guyina o biriki fɔlɔ ma da IBK ka premier mandat daminɛ de la. bon Guyina 1966 Modibo ye Mali wari million 300 ani 12 sɔrɔ pour que o baara fɔlɔw daminɛ k'a ma fila a bɛ se ka labɛn cogo min Guyina o kɛra 1966 baraji min bɛ Sotuba ale a dilanna ale tile de la, hein, Selenge baraji u b'a fɔ ko a dilanna Musa tile la mais ale de y'a baara fɔlɔ daminɛ 1967 mais coup d'état kɛra a ma laban ɲɛna. Senu aéroport ale de y'a baara fɔlɔ daminɛ a ye miliyari fila Mali franc malien miliyari fila ani miliyɔn 500 a y'o wari sɔrɔ ka Senu aéroport baara daminɛ. coup d'état kɛra o jɔra. coup d'état ye min tiɲɛ ye n'a fɔra i tɛ se ka baara tun daminɛna 1er janvier 1969 u tun kan ka biriki fɔlɔ da chemin de fer min bɛ bɔ Bamako ka taa Conakry. a baara bɛɛ tun kɛra ka ban ka wari sɔrɔ ka ban chinois de tun bɛna baara kɛ. a baara tun bɛ daminɛ mars 69 coup d'état y'a tiɲɛ. usine dɔ tun bɛna jɔ Sikaso k'an ka sɛnɛkɛfɛnw bayɛlɛma n'u b'a fɔ ma usine agro-industrielle o tun bɛ se Sikaso mars 69 o fana jɔra, hein. usine Comatex filanan tun bɛna jɔ Buguni o jɔra. usine min b'an ka nɛgɛw bayɛlɛma Kita n'u b'a fɔ ma usine de sidérurgie métallurgie o tun bɛna jɔ Kita. nin bɛɛ jɔra coup d'état kosɔn chinois de tun bɛna nin baara bɛɛ k'an ye mais nin bɛɛ jɔra. alors an bɛ se ka mun fɔ la coup d'état est ce que a ye hɛrɛ de nati Mali ye wa a ye gɛlɛya de nati. nin bɛɛ tun bɛ sɛnɛ Modibo bolo. bon a ye nin bɛɛ fana kɛ a wari fanba bɛɛ bɔra de bolo a y'a kɛ ni franc malien de mais bi franc CFA b'an bolo est ce que an sera ka usine kelen jɔ an yɛrɛ ye jamanadenw yɛrɛ tɔgɔ la f'a bɛɛ ye privé de, hein. bon nin bɛɛ tun a tun ye nin bɛɛ labɛn et puis k'a da a yɛrɛ ka hɔrɔnya kan a tun tɛ maga jamana nafolo dɔrɔmɛ kelen a tɛ maga la. 1966 a ba tun bɛ taa Iji a n'a kɔrɔmuso u taatɔ a ko dɔrɔmɛ t'ale bolo wari t'a bolo k'u dɛmɛ a dun ba tun ka ko ka gɛlɛn ma ni fɛn bɛɛ ye. a ye lettre sɛbɛn k'a d'a ba ma k'a ba ka taa di Mali lasigiden min bɛ Arabi Saoudite Abdul Wahab Doucouré ko ka Mali wari 10,2 k'o juru don a la mais a k'o di a ba ma ni kalo sara a b'a ka wari sara. Modibo y'o kɛ. alors fɛn caman min b'a ka hɔrɔnya yira a ye so 250 jɔ Badalabugu Sema la ka 130 jɔ Joliba sɛnɛkɛlaw ni sentanw ye mais a yɛrɛ hali du kelen tun t'a bolo so kelen a ma t'a la a ye nin bɛɛ jɔ k'a di fantanw ma maliyɛnw ma. mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ se ka ɲininkali kɛ mɔgɔ sugu min de y'o la. coup d'état tun bɛ kɛ Modibo la don min avion 18 de tun bɛ Air Mali bolo a avion bɛɛ mɔgɔ minnu tun b'u laboli a bɛɛ tun ye maliyɛn de minnu b'a kɔnɔna la a bɛɛ tun ye maliyɛnw de dunan kelen tun t'a la coup d'état don y'a ye. bon o y'a fɔ n ye yɛrɛ n ye sɛgɛsɛgɛli kɛ u ko ma ko hali kɛlɛkɛ avion na min tun b'a bolo dɔw ko 13 migu rusiw ka kɛlɛkɛ avion ba dɔw ko 13 dɔw ko 17 donc ma fɛn sɔrɔ la mais a waati la mɔgɔ si tun tɛ farinya k'i bi Mali kan parce que i b'a dɔn an ka armée tun ye min ye. sɔrɔdasiw tun b'u ka jamana fɛ k'a da jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɛcogo kan u tun b'u nin fili jamana lakanani kosɔn parce que jamana ɲɛmɔgɔ tun y'o mɔgɔ de a tun tɛ fosi bila jamana ɲɛ a y'i ban yɛrɛ la k'i ba ka fɛn bɛɛ la k'a bɛɛ ɲɛsin jamana ma. walasa baara minnu kɛra olu bɛ se ka dɔn baara minnu kɛra ka ban olu bɛ se ka dɔn walasa siraw u bɛ se ka labɛn cogoya min na maa minnu ni olu kɔni ye an ka sira baarakɛlaw a n'a